Neti sanfɛ Bamako 24. Nyanga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoni lase waati ma bi ye alamisa belemɛ nasara san kalo 4 avril kalo bi o tile 29 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye sunkalo ye bi o tile 17 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1442 san do duwawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladonna k'a fɔ kunungo an ye kunnafoni lase k'a yira k'a fɔ ko Kayi ni Yɛlɛmani cɛ bɛnkanni wale tigilama ye bɛnkanniya ta ka ɲɛsin maa minnu ma a yirala k'a fɔ ko maa dɔw minɛna o maa ninnu na ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Tɔnbɔkutu bi bɛnkanni wale tigilama kɔni ye bɛnkanniya ta ka ɲɛsin kalanso dɔw ma ni ka kalanminɛn bɛɛ lajɛlen jɛni o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi dɔgɔtɔrɔlakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni t'a mɛ ka ɲɛsin olu ma bi na k'u to ka baara kɔnɔna na ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la Tɔnbɔkutu ni Gurumara Wurusi ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ bɛnkanni waleya bɛ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma sira fɛ o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan ka lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ Kayi ni Yɛlɛmani cɛ bɛnkanni wale tigilama kun ye bɛnkanniya ta ka ɲɛsin maa dɔw ma ni ka maa caman bololafɛn daraki ka taa ni a ye u kun ye maa dɔ kasara a nin na a yirala k'a fɔ ko maa 3 sera ka minɛ u la maa ninnu minɛna Sandare o min ni Kayi cɛ bɛ taa kilomɛtiri 140 bɔ ɲɔgɔnko la ni maa kofɔlen ni kɔni minɛnen no jɛma marabolo kɔnɔna na wa yirala k'a fɔ ko maa ninnu yɛrɛ jɔra la k'olu yɛrɛ de ye cɛnin faga wa ko nafolo caman den de sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu kunna maa 3 min sɔrɔlen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka fura bɔ maa ninnu tɔ ninnu ka woro ɲɛma yaasa tɛgɛ bɛ se ka k'u la cogoya mun na an b'an ka finitigilakaw fo ka wulikajɔ la nin n'a ɲɔgɔnna fɛn min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ taa ka dan kɛ ala k'u don an ka finitigilakaw ka garisɛgɛ la yaasa u bɛ se ka minɛ cogo min na ka fura b'u ka woro ɲɛma n'an bɔra ye Tɔnbɔkutu ale ni Gurumara Wurusi dugu dɔ bɛ yen nɔ n'a fɔ a ma ko Bangeli ale ni Gurumara Wurusi cɛ ye kilomɛtiri 30 bɔ ɲɔgɔnko ye tarata don sɔgɔmada fɛ jariwale tigilamaw kɔni ye bɛnkanniya ta ka ɲɛsin olu ka kalanso kɔnɔna ma ni ka tasuma kɔni kɛ ka kalanso kɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen jeni ni ka kalanso yɛrɛ jeni nka kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ma gɛlɛya ta ka se kalandenw ma k'u ye kalandenw labɔ kalanso kɔni kɔnɔna na u ma gɛlɛya foyi ta ka ɲɛsin o ma nka o yɛrɛ k'a fɔ k'u ye kangari gɛlɛn kɔni da kalankaramɔgɔ ye k'u ni ye maa sɔrɔ kalan na ni yɔrɔ kofɔlen na k'u b'o danni k'o sɛ kantigɛ ko foyi kelen tɛ bɔ a la ni wale min filɛ nin ye nin kɛra Bangeli mara kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin kɛra kalanso ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ko foyi kelen ma bɔ a la ko wa dugu ɲɛmaa dɔw k'u yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan yen nɔ wa ko kuma bɛɛ ko ni waleya min ta ka kɛ ka ni dugu kofɔlen nin sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ ko kabini kalan kɔni daminɛna Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na ko ni kalanso min datugulen filɛ nin ye ko nin ye kalanso 175 de datugulen ye Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na kalan tɛ ka kɛ minnu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi ni lafiya o bɛ se ka na ni marabolo in kɔnɔna na yaasa kalan bɛ se ka sabati cogoya mun na n'an bɔra ye dɔgɔtɔrɔkaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni waati laban ninnu na ko gɛlɛya kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin olu baara ɲɔgɔnw ma k'u to u ka baara kɔnɔna na u ye kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ gɛlɛya min b'u kan o ye ɲɛfɔli min kɛ Dr Muminatu Katine an ka lamɛn n'a fɔra i bɛ baara kɛ yɔrɔ i hakili sigilen tɛ i t'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ n'i sɔrɔ sisan i b'i ka so i hakili sigilen tɛ o ye fɛn ye min kɛlen ka anw dabali ban kosɛbɛ tiɲɛ don an ka dugu la yan nɔ bi an bɛ fɔ k'a fɔ ko banbagaciw ka ca an ka dugu la kɛwalejuguw ka ca an ka dugu la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a jateminɛ k'a fɔ kɛwalejuguw minnu bɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔw sɛgɛrɛ tagalen ɲɛfɛ n'an ma fu siri a dan na a b'a to dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tɛ se ka taa furakɛli yɔrɔ tuguni n'i y'a mɛn i bɛ taa furakɛli i bɛ taa furakɛli kɛ mɔgɔ de bɛ min bɛ furakɛli kɛ o donc autorité yɛrɛ dɔrɔn tɛ an b'a ɲini an ka jamana kɔnɔden bɛɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ yan olu de kama olu ka kɛnɛya de kama dɔgɔtɔrɔ bɛ bɔ population de la n'i y'a mɛn ko dɔgɔtɔrɔ dɔ fa de don dɔ ba de don dɔ kɔrɔ don dɔ dɔgɔ don donc o kɔnɔna na ni o kelen ya de bɛ bɔ fajirida fɛ a ka so a bɛ taa furakɛli kɛ a bɛ taa musow lajigin minnu bɛ ɲini ka bɛ saya ni balo cɛ u t'u lakisi ni ala ye nɔgɔya kɛ u bɛ don adamadenw tɔw fɛ donc an n'a hakili o mɔgɔ la o tigilamɔgɔ o sara tɛ sɔrɔ donc population k'u jija u ka fara ɲɔgɔn kan u ka fara autorités kan an bɛɛ ka se ka dɔgɔtɔrɔw lakana cogo min sinon i y'a fɔ cogo kalo 2 jour pour jour ni yɔrɔ kelen na
yan nɔ février kalo 26 an nana an kumana nin kelen kan o yɛrɛ fana an ka dɔgɔtɔrɔ dɔ de taɲana u taara ka taa bama walejugu u taara walejugu kɛ ka fɛ ka tigi bɔnɛ ani na fu donc an bɛ a fɔ halisa o kuma an ye o kuma kelen min fɔ an b'a ɲini opinion nationale internationale fɛ u ka an dɛmɛ autorité u k'u hakili to dɔgɔtɔrɔ ka sécurité la a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ni tun ye Dr Muminatu Katini a y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi na ten an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ Gurumara Urusu ale ni Tɔnbɔkutu cɛ a yirala k'a fɔ ko kuma bɛɛ ko bingani wale kɔni bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma sira fɛ yen nɔ o ko gɛlɛya kama duguden dɔw b'u ka sira di an ka maa dɔw ka sira lamɛn. Donc wagati dɔw kun kɛra famaw kun y'a yirana k'u bɛ se ka siraba ninnu lakana parce que u kun bɛ to ka sukɔri kɛ ka bɔ yan ka taa fo ɲɛfunke sunpe ninnu na donc depuis wagati dɔ kɛra u y'o dabila maintenant solution min kɔni b'an bolo an mun ye population mɔgɔw ye il faut que an yɛrɛ de ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ parce que n'an ko k'an bɛ taa gouvernement kɔnɔ olu tɛ se ka foyi kɛ parce que wagati bɛɛ an ka minɛnw de bɛ minɛ kuma tɛ taa yɔrɔ si gouvernement tɛ foyi fɔ a la armée tɛ foyi fɔ a la donc solution kelen min b'an bolo c'est à dire an yɛrɛ ka wuli an yɛrɛ ye c'est à dire mobilitigi minnu bɛ siraba ninnu kan campagne tigi ninnu u bɛ se ka sarasu dɔw ta ka marifatigi dɔw ta k'u bila karu kɔnɔ ka se ka mɔgɔw n'u bololafɛnw lakana ka taa ka segin. A bɛɛ kan ka sɔrɔ gouvernement de bolo sinon an kɔni ye civil an tɛ se ka foyi k'o la mais a caman ba yɛrɛ gouvernement kan ka boli nin ko la sinon an kɔni dan ye dɔrɔn ka kuma an dan ye kuma an bɛ se ka kuma mais gouvernement de kan ka nin ko bɛɛ lajɔ n'olu ma se ka solution kɛ nin na an kɔni tɛna se ka solution foyi kɛ nin na parce que marifa t'an bolo an tɛna marifa ta hali n'an ye marifa ɲini u tɛna marifa d'an ma donc gouvernement kan ka boli nin ko la o de y'a ɲɛnama ye. Fo jamana ɲɛmaaw ka fu siri nin ko in na ne tɛ se k'a faamuya a ka fɔ ko bi na jamana ɲɛmaa ye sarasu kɔrɔ ye a dakan ye sarasu ye wa an ka sigidaw bɛɛ la ka taa région na ka na fo cercle la sarasu de b'a bɛɛ ɲɛmaaya la a bɛ se ka fɔ cogo di ko ni binkali walew bɛ ka kɛ k'a ta kilomètre 2 ka taa kilomètre 10 ɲɔgɔn na mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ taama suru da ka sɔrɔ binkanikɛlaw mana i minɛ ka a fɔ k'ulu b'i ka nafolo minɛ walima k'u bɛ i kunnafɛn bɛɛ minɛ ka taa n'o ye. Ni tun ye maa dɔw ka sira o y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana kolo suma ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ maliden dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalata min labɛnnen bɛ n'a kan ka kɛ san 2022 ko kalata in k'a tɛna kɛ kalata jɛlen dɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko lakanabaliya waralen bɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko kalata in kɔni tɛ se ka kɛ cogoya si la yasa ka priorité d'a ma Yusufu Ture an ka lamɛn. Awa élection ko kuma kɔni tɛ yen k'a sababu kɛ mun ye ni jamana in t'a yɛrɛ bolo bi jamana a yɔrɔ si tɛ Mali bolo bi a jamana fan si tɛ hali bandaw mana fɔ ko bi k'a bɛ wuli ka taa Mopti bi ni MINUSMA ma taa accompagner a bɛ se ka taa wa n'a ko a bɛ taa Gawo a bɛ kɔ a la a bɛ se ka taa min a bɛ se ka taa Kidali wa a bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ se ka taa Tisale a bɛ se ka taa Tawudeni wa a bɛ se ka taa Menaka wa a bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ jamana min t'i bolo e b'a fɔ k'e bɛ élection o tɛ n bɛ mɔgɔ dɔ ta k'o sigi aw kunna dɔrɔn wa an tɛ jɛ n'o bi an tɛna jɛ n'o sini wallahi mankan bɛna wuli ni élection ko in na a bɛ bonya ka tɛmɛ ni i bɛ ka tile ta ye u k'u sigi dɔrɔn ka sigi k'a lajɛ i dan ka mɔgɔ 1 ni 2 ni 3 ni 10 minɛ k'o don kaso la i bɛ se ka jamana den bɛɛ minɛ k'a bila kaso la an bɛɛ min b'a hakili la an hakilina ta ye min ye min b'a kɔnɔna na an b'o fɔ piyan an b'o fɔ su ani tile waati bɛɛ lajɛlen a ka dɔ fara kasobonw kan k'u dayɛlɛ k'u fɛrɛ kosɛbɛ an bɛ kuma de fɛn min b'an ka hakilina an faso y'an faso de an bɛ kuma cogo min ka d'an ye wallahi an tɛ tamati foyi la bilen k'a fɔ ko an bɛ kaso la dɔ ubiyɛn i na dɔ fa dɛ a ye fali kɛ ka kɔrɔ o bɛ se ka kumakan ban de bilahi hali sini dɔ bɛ fɔ min ka jugu ni ninnu ye an bɛ se k'an sigi tubabu jɔnya la ka bɔ tubabu jɔnya la ka tila ka na kɛ an yɛrɛ kun ka jɔnw ye tuguni an b'an si bɛɛ ko la an sɛbɛkɔrɔ tɛ élection min bɛ kɔnɔ nin élection n'an y'a kɛ nin kuma kan in kan n'an y'a kɛ nin kan in kan nin cogo in kan nkalonfin don élection tɛ voilà dans les élections bâclées k'a fɔ ka na fɛn dɔ ta dɔrɔn k'o d'a ma k'u ka sa ma gɛnɛ o kumana ka aw ɲɛnamɔgɔ dɔ ta ka na o sigi jamana kunna ko a jamana kalifa ma an tɛna jɛ o la jamana yɛrɛ t'aw bolo bilen yɛrɛ jamana fan jumɛn bɛ Mali bolo bi a Sikaso ka taa Sikaso ka taa bila Kayila ka taa bila Kulukoro la munumunu bɛ ka kɛ Bamako dɔrɔn de bilalen bɛ centre la bi nka ne an ma ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn fɛgɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la wallahi jihadistes u bɛna Bamako bɛɛ k'i sigi k'u ma kɔnɔ u bɛ na o. Ni tun ye Yusufu Ture kan ye an min fara nin kan an ka kalata ni ala ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka kalata in kɛ jɛlenya kɔn ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ Mali gɛlɛya fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ ni an bɛ se ka kisi ni gɛlɛya ma mun de ye gɛlɛya nin se an ma Sine Jara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn.
jamana min me sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ o ye jamana ye a bɛ min sɔrɔ dɔ de bɔr'o la waati jan kɔnɔ misali la n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ suma 5,000,000 tonnes sɔrɔ san o san dɔ bɛ ka b'o la n'a y'a sɔrɔ a ka bagan cheptel tun ye 100,000 ye dɔ bɛ ka b'o la n'a y'a sɔrɔ a ka usine minnu bɛ bamayɛlɛmafɛnw kɛ o fɛnɛ dɔ bɛ ka b'o la a bɛ f'o ma de ko crise économique ou bien sɔrɔ gɛlɛya nacogo ka ca sɔrɔ gɛlɛya fɔlɔ bɛ bɔ fɛn min na o ye ala yɛrɛ n'a ka latigɛ n'i y'o ta an bɛ se ka misali min ta o kɔnɔ o ye ni sanji mana don ni sanji mana sɛnɛ tɛ se ka kɛ ni sɛnɛ ma kɛ suma tɛna sɔrɔ ni suma ma sɔrɔ a da bɛ gɛlɛya n'a da gɛlɛyara mɔgɔ caman tɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya bɛna jamana kɔnɔ nasira min bɛ ka mali yɛrɛ jigin dingɛ kɔnɔ sisan o ye kɛlɛ de ye o tɛ ala ka nali ye o tɛ bana ka nali ye o tɛ kirikipɛrɛ la o ye an yɛrɛ adamadenw yɛrɛ ye gɛlɛya min ta ka ɲɛsin mali ma n'o ye kɛlɛ de ye kidali ka na minaka gawo ka na tɔnbɔkutu ka na mɔpti o yɔrɔ ninnu na mɔgɔ tɛ se ka sɛnɛ kɛ mɔgɔ tɛ se ka bagan mara kɛ mɔgɔ tɛ se ka mɔni kɛ kalan tɛ se ka kɛ ni mɔgɔ ma baara kɛ u bɛ wari sɔrɔ cogo di tɛ se ka wari sɔrɔ u b'u furakɛ u bɛ se ka furakɛ bɛɛ kɛra réfugié donc mali ka sɔrɔ camanba de bɔr'o la mali ka sɔrɔ la covid-19 o fana y'a gɛlɛya dɔ bana dɔ bɛ yen o fana ala ka latigɛ de ye a bɔra chinois fɛ a daminɛ waati la an ko chinois kungo de don jaa bɛɛ kungo don bi na k'an kana gara ɲɔgɔn na an kana baara kɛ n'a ma baara kɛ mɔgɔ tɛ wari sɔrɔ mɔgɔ ma wari sɔrɔ u tɛ se ka balo u tɛ se ka furakɛ donc gɛlɛya fɛnɛ nana ni tɛgɛlankolon ciyara jamana o jamana kɔnɔ ɲɛta tɛ yen mɔgɔ tɛ se k'u yɛrɛ furakɛ mɔgɔ tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ye tɛgɛlankolon ka ca bamananw ko ten ko kɛnkurunin bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn bali tasuma kɛrɛfɛ dɛ bɛɛ bɛ yɛlɛ filanan ye min ye baara tɛ sɔrɔ parce que ni baara fana tɛ ka sɔrɔ n'i y'a k'i bɛ wari sɔrɔ i bɛ baara de kɛ ni baara tɛ ka sɔrɔ i tɛ se ka wari sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ sɛgɛn mɔgɔ yɛrɛ bɛ sɛgɛn fali o y'a kɔlɔlɔ dɔ fɛnɛ mɔgɔ tɛ se ka bana bali i bɛ se ka bana kunbɛn de crise économique fɛnɛ n'o ye sɔrɔ gɛlɛya ye o fana ye jamanaw ka bana dɔ de ye a tɛ se ka bali dɛ a bɛ se ka kunbɛn de mun na a tɛ se ka bali parce que a kun yɛrɛ b'a to min ye sajiko gɛlɛya ye min ye banako ye min ye gɛrɛ ko ye o b'a to k'a fɔ i tɛ se ka k'i bɛ a bali kɛ mais i bɛ se ka kunbɛn a ma kunbɛn ni mun ye jamanaba dɔw la olu ye kulu dɔw sigi sen kan minnu ka baara yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔlɔsi u b'a fɔ o ma ko veille économique o veille sécuritaire olu ka baara ye ka jamana yɛrɛ ka a lajɛ kɔrɔ tilebi ba kɛɲɛ kan k'a lajɛ mun bɛ ka na sisan n'o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka se jamana ma ka jamana musaka sɔrɔta dɔgɔya donc n'o mɔgɔ y'i baara ka ɲɛ ma o b'a to an bɛ se ka a kunbɛn mais a tɛ se ka bali ni i b'a fɛ ka bɔ crise économique kɔnɔ i b'a fɛ ka bɔ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ n y'a fɔ sɔrɔ gɛlɛya kɔlɔlɔ fɔlɔ ye min o ye waritanya de ye o ye tɛgɛlankolonya de ye i b'a ɲini k'o furakɛ fɔlɔ de n'i ma wari di mɔgɔw ma u tɛ se ka u yɛrɛ balo hali n'i ye feerefɛn bila ni wari t'u bolo u b'a san cogo di nin y'a san 92 ni san 2 ye depuis 1929 américain ka sɔrɔ cɛba dɔ John Keynes o y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya sugu dɔ nana jamana kɔnɔ i ka tɛgɛlankolon de kɛlɛ fɔlɔ i ka wari dilan k'a di jamanadenw ma u ka se ka sanni kɛ parce que pour que olu ka sanni kɛ f'a ka dilan pour que a ka dilan fo ka baara di mɔgɔw ma ni baara dira mɔgɔw ma ni sanni kɛra taxe bi don jamana kɔnɔ wari bi don jamana kɔnɔ a bɛ komi n'a y'a sɔrɔ samiyaji kura bɛ na bin kura falenna o ye a solution fɔlɔ ye mais an bɛ se ka solution min fana da o kan n'o y'a fura dɔ ye o ye ka jamana kɔnɔ ka chantier baw dayɛlɛ n'i k'i bɛ sisan ka goudron bɔ ka bɔ Kayi ka taa Kidali ou bien ka bɔ Kolokani ka taa fo Zegwa ou bien ka taa fo Kayi o y'i kɛlen ka baara de tigɛ baaraba dɔ chantier ba dɔ min bɛ baara di mɔgɔw ma san 5 san 6 san 10 kɔnɔ o fana bɛ commerçants bi feere k'olu mɔgɔw ma u bɛ nɛgɛw feere u bɛ ciment feere u bɛ finiw feere u bɛ fɛn bɛɛ feere u bɛ furaw feere donc ce qui fait que jamana nafolo bɛ redémarrer taxe bi don trésor kɔnɔ saraw bɛ kɛ mɔgɔw bɛ baara ta hali banque bɛ juru wɛrɛ don mɔgɔw la ka se ka baara wɛrɛw dayɛlɛ donc o bɛ kɛ fana sanji kura nalen ka jamana bɔ nɔgɔ la ka gɛlɛya in kɛlɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ f'i yɛrɛ ka se ko la fɔlɔ quoi n'i y'a wari dilan ou bien i y'a juru ta ka chantier baw dayɛlɛ o k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka fɛn dilan a yɛrɛ ye quoi mais e bɛ wari dilan ka di mɔgɔw ma e bɛ chantier ba dayɛlɛ ka baara di mɔgɔw ma o wari min bɛ di olu ma olu b'o ta ka t'u yɛrɛ furakɛ Tunisie olu b'o ta k'u ta u denw ka kalan sara Tunisie Faransi Canada olu b'o ta ka taa jagofɛnw san jamana wɛrɛ kan o kɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ wari min dilan ou bien an bɛ wari min juru ta k'an ka jamana ka crise kɛlɛ o de bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ tuguni a b'i komi n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka ji kɛ ɲɛnji kɔnɔ ɲɛnji bɛ yongo n'i bɛ bamananden kan ka yongo dɔn donc ce qui fait que pour que nin solution ka se ka marcher anw fɛ yan nin fura ninnu ka se ka sigi anw fɛ yan nɔ fo an ka ce qu'on appelle la transformation économique k'a ka jamana nafolo yɛrɛ yɛlɛma k'a kan ta ye k'a kɛ maa si tɛ taa kalan yɔrɔ la bɛɛ bɛ kalan kɛ Mali la comme ça ni wari min dilan ko ka dɔn o bɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ
maa si tɛ taa i furakɛ yɔrɔ wɛrɛ la, maa si tɛ taa fɛn ba ma yɛlɛma yɔrɔ la. Non, an bɛ usine dayɛlɛ ka an ka sɛnɛfɛnw ba ma yɛlɛma k'u kɛ finiw ye, k'u kɛ samaraw ye, ka golo dugi k'u kɛ sago ye, k'u kɛ fɛn caman ye. O de b'a to wari min bɛ dilan jamana kɔnɔ, wari min bɛ juru ta ko ka jamana sɔrɔ yiriwa, o bɛɛ to jamana kɔnɔ. Mais n'an m'o kɛ kɔni, an bɛ ka ji kɛ boîte woma de kɔnɔ, o ye sanjikɔrɔ wɔsi ye, a ka gɛlɛn dɔɔni. N'i ko jamana ye ko ɲɛmɔgɔ de ye, an kana san kɛ bi kan dɛ. Ko Mali an bɛɛ ye, ayi o tɛ cɛ ye o, an bɛɛ tɛ se ka ɲɛmɔgɔ de ye Mali ye. Mali bilama y'a ɲɛmɔgɔ de ye. Ni tun ye Sinɛ Jara kan a y'a fɔ cogo min na, fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka na an ka jamana ni ka sɔrɔ nati an ka jamana kɔnɔna na, Ala k'o hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra yen nɔ, Syndicat national des banques, assurance, commerce, établissement financier, olu maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko BDM SA ko bɛ ka mankutu tiɲɛ dɔ kɔni ta ka ɲɛsin olu ka baaraɲɔgɔn dɔ ma, n'o bɛ tali kɛ Madame Kane Jɛnɛba Sall, ko a bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye k'a si tɛ tiɲɛ. Yasa ka priorité d'a ma, Amadou Ba ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Madame Kane u ye galon sugu bɛɛ da la k'a ye wari ta ka bɔ gabu kɔnɔ. Ale dun kun y'a ka contrôle kɛ le 29 novembre. A kun kɔnɔman don. A kun bɛ ɲini kana jigin yɛrɛ. Contrôle ma foyi yira. A kan ka passation kɛ ni mun ye, o yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi. O dugusɛjɛ tilefɛ su cɛ ka na k'a fɔ ko u wulila ka ma contrôle u nana ka yɔrɔ dayɛlɛ a kɔ. Ka dayɛlɛ directrice adjointe kɔ. U ma IC wele ka na. Foyi ka dayɛlɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko wayi ko mankan dɔ bɛ ko 40 millions k'ale de don. San kelen aw b'a la ko mankan 40 millions. Tatemene shishite wo. Kokoro u y'a mankan ye de. U y'a ye muso y'a fɔ ɲɛna k'a bɛ livre kɔnɔ k'u k'a lajɛ. A b'u ka écriture la. U y'a ye o de y'a kɛ u ye kuma tɔn. Ka sɔrɔ ka na kuma wɛrɛ lawuli kuma kura k'a fɔ k'a ye retrait kɛ dɔ client dɔ ka compte kan. An y'o fana jateminɛ. Client yɛrɛ ko an bɛna kɔ bila koyi. O kɛlen ka f'an ɲɛna yɛrɛ k'a ye retrait kɛ client dɔ ka compte kan. An ko ko sisan kɔni an sera an seyɔrɔ la. An tɛ se ka foyi kɛ. Hali n'an welela yen n'an ma ko ka licencier. Mais prévu nana. A yirala fɔlɔ k'a fɔ ale ye mandataire de compte kan. Ni ye mandataire de compte kan kuma banna. Ni ye mandataire de compte kan droit bɛɛ bɛ wuli o compte kan. O ye fɔlɔ ye. Client yɛrɛ m'a fɔ ko wari b'a ka compte jɛ. Client yɛrɛ ko foyi t'a ka wari jɛ. Client yɛrɛ y'o fɔ. Client tilara ka acte d'huissier kɛ k'a bila ka na k'a d'anw yɛrɛ ma k'a fɔ ko compte in ko dɔrɔmɛ t'a jɛ ko retrait fɛn fɛn kɛra a la k'a kɛra a yɛrɛ ka yamaruya de la. Kuma ma ban o bɛɛ la direction bɛ taa Ala minɛ ka lettre dɔ sɛbɛn k'o signer client tɔgɔ la k'a fɔ ko wari dɔ bɛ a ka compte jɛ. Olu yɛrɛ b'o sɛbɛn k'o bila ka taga inspection na k'u dɛn ka taa n'o inspection na pièce additive pour que inspection ka décision ta ka muso in licencier. An bɔlen o kalama client yɛrɛ a fana ye lettre sɛbɛn k'a fɔ ko foyi isayi de fo o ka jugu n'a bɛɛ. An b'o de kɔnɔ. Tɔɲɔni baarakunda baarakɛlaw k'u tɔɲɔ k'a sɔrɔ u b'u ka baara la an tɛ se ka jɛ n'o ye. An tɛ se k'an sigi k'o lajɛ. Wa an tɛ se ka sigi k'o lajɛ BDM yɛrɛ de kɔnɔ parce que an b'a dɔn SINABEF membre bɛɛ b'a dɔn ko comité tɛ BDM na. Comité tɛ yɔrɔ o yɔrɔ an de y'olu ka comité ye wa an t'u to yen. Mɔgɔ o mɔgɔ mana tɔɲɔ BDM na an sigilen bɛ yan. Ni mun tɔɲɔra i ka na n'i ka dossier. An b'a lajɛ. Ni tɔɲɔni ye tiɲɛ ye an b'a kɛlɛ pour que k'i ka hakɛ segin. BDM kɔni DG k'a faamu a k'a dɔn k'a ka comité mun bɛ yen o tɛ comité ye bilen dɛ. Comité kelen de bɛ yen BDM na bi bi in na o ye SINABEF de an de b'o jɔyɔrɔ fa fo ka taa comité in renouveler. Ni tun ye Amadou Ba ye a y'a fɔ cogo min na Jɛnɛba Sall fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka se k'a lajɛya nin ko la Ala k'o sabati. N'an bɔra nɔ mini min bɛ Lulu o ye san 10 sɔrɔ san o san u bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ mini yɛrɛ a ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Abbas Kulubali la ale bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ an ka lamɛn. An bɔra conseil d'administration na n'o ye actionnaire ka ɲɛɲɛ kalo 3 ani ɲɛɲɛ filanan fana direction ni an ka mɔgɔbaw ni ɲɛmɔgɔbaw bɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ Lulu ya pour que an ka tile damadɔ kɛ ka miiri ka taa si société yɛrɛ taabolo an bɛ se ka mun kɛ pour que an ka se k'an ka ɲaɲiniw sɔrɔ sécurité kɔnɔ ani sigida lakana kɔnɔ. Donc nin tile damadɔ baara tun b'o de kan. Donc an nana bɛn mun ye effectivement n'i ye trimestre laban jateminɛ mun tɛmɛna san premier trimestre an ye laɲini mun sɔrɔ n'o ye sanu ye à peu près an ye 6 tonnes d'or de produit. Donc o 6 tonnes d'or fana na a y'a permettre jamana an ka se ka taxe sara an ka se ka sanu feere parce que sanu feere ka ɲɛ an ka se k'an ka dividende proposer Lulu ani bon côté. Donc je pense que o kɔrɔ ye état ni fɛn olu bɛ mɔgɔ sɔrɔ ko la. Mun ye santé ni sécurité fana ye effectivement an ka laɲini kun ye an ka na accident foyi sɔrɔ pour que san ka ban mais malheureusement an ka sous-traitant dɔ ye accident dɔ kɛ a y'i sen don yɔrɔ dɔ la an ka sen kari la mais an ka laɲini ye san tɔ kɔni an ka fasa fili pour que an ka na foyi sɔrɔ o la mais an ka certification ISO 45000 an y'o baaraw daminɛ pour que an ka se k'o certificat maintenir o ye norme de ye
ni mɔgɔ bɛ jateminɛ a ka santé ni sécurité bɛ taa cogo min na n'an bɔr'o la fana n'i ye sigida lakana jateminɛ trimestre fɔlɔ mun tɛmɛna sisan an sera ka ISO 14000 audit certification kɛ an y'a maintenu donc lulu gonkoto an ma accident foyi sɔrɔ sigida lakana ko ye an ma foyi problème foyi sɔrɔ foyi m'an sɔrɔ incident foyi ma kɛ mais a fana y'an certification maintenu bon corona a cas dɔw bɛ yan a cas dɔw yera coronavirus fɛn mun ye an b'an jija des mesures barrières la a fɔra k'an ka masque don an k'o don kuma bɛɛ a fɔra an k'an tɛgɛw ko a fɔra an ka na gɛrɛ ɲɔgɔn na donc o mesure an b'u latarafa mais mun ka na kɛ gɛlɛn mun ye fɛn ye a fɔra ko an ka hakili to vaccination na donc bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ dɛ donc o hukumu kɔnɔna na an ye labɛn kɛ an bɛ sensibilisation kɛ ni don o don ni vaccin sɔrɔla pour que an ka communauté a n'an yɛrɛ sigida an ka se ka taa an ka vaccination kɛ donc cas minnu fana sɔrɔla o bi dɔn de parce que an ka capacité mun ye ka détection kɛ donc an yɛrɛ bɛ PCR kɛ an bɛ antigène kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ na i ka situation bi dɔn donc n'a a b'i la i bɛ bila i bɛ furakɛ furakɛli fana sababu la an y'an ka médecins formés an ye matériel sɔrɔ pour que a se ka prise en charge kɛ ka traitement kɛ ka siti kan a yɛrɛ mɔgɔ joli bon à peu près n'i ye jateminɛ bi mɔgɔ 10 de b'an bolo b'a la mais u ka bana ma dɔw yɛrɛ symptômes t'u la mais depuis pandémie daminɛna fo ka na se bi ma n'i y'a jateminɛ a tɛ mɔgɔ 100 bɔ an ye mɔgɔ min y'a sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ni bana jugu ma n'an bɔra yen nɔ livre oroma interne ale dɔ kɔni kolomo karila bamakɔ tarata don a ɲɛwala ye ɲɛwala 112 ye maa min ye livre ni dilan Adama Jara ale bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ an livre kan an ka lamɛn on ye livre min sɛbɛn ale titre ye internat bɛ kuma kamalen dɔ kan min fitininma kun bɛ lamɔ na a lamɔ bangebaaw bolo donc u ye a sɛgɛn dɔɔni nka an bɛ se k'a fɔ ko diɲɛnatigɛ la sɛgɛn man kan an bali an kan ka kɛ min an ka ko ye donc a sɛgɛnna an kan a sɔnna sɛgɛn in ma ka sɛgɛn in ku i n'a fɔ ale yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogo min na min lamɔna ale tɔgɔ de ye muɲu donc muɲu veut dire la patience k'an muɲu donc a sɔnna ka muɲu et plus tard a tun kan ka kɛ min ye ni a yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ min ye a kɛra o ye livre kɔnɔna la kamalen min lamɔna ale ka ɲɛnamaya bɛ livre kɔnɔ ani a ma dan o dɔrɔn ma waati min na a si janfara dɔɔni a ye hakilitigiya kuma dɔw fana fɔ i n'a fɔ a ko yafali ka fisa ni tasarali ye a tilara tuguni ka kuma furu fana kan ni livre kɔnɔ ani o bɛɛ kɔfɛ a sɔrɔla ka na kuma jamana yɛrɛ ka taabolow kan i n'a fɔ sekɛrɛ minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo walasa u ka jamanadenw ɲɛ minɛ a bɛ kuma o fana kan ni tun bɛ tali kɛ Adama Jara la a y'a fɔ cogo min na ala ka livre ni ka kalanbagaw cɛ an ka jamana kɔnɔ ka hakilina nati n'an bɔra yen nɔ Imam Umar Sumare ne misiri min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele misiri Yata Bari o misiri alimami ale ye a y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛɲɔgɔnya kan ka ta ka ɲɛsin fantanw ma ko n'i ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ma k'i b'a nafa sɔrɔ yaasa ka perewatigɛ d'a ma an ka Imam Umar Sumare lamɛn minnu n'a y'a sɔrɔ ayiwa u ka duw kɔnɔ u bɛ fɛn mun dun i bɛ taa sɔrɔ tile 2 daga tɛ sigi u ka duw kɔnɔ n balima silamɛw mun dun n'an t'olu kɔlɔsi qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu nnas ila Allah anfa'uhum i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ min n'o ka di Alahu Ta'ala ye ka tɛmɛ hadamaden bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ mun bɛ mɔgɔ mun nafa ani mɔgɔ min fana n'a ya baara mun ka di Alahu Ta'ala ye mɔgɔ min n'i bɛ nisɔndiya don i mumini ɲɔgɔn ka so a ɲinane ɲɔ bɔrɛ la don a kan a ɲinane nɔnɔ bɔrɛ la don a kan a ɲinane sukaro bɔrɛ la don a kan n'o t'i bolo tamaro kilo 1 d'a ma n'o t'i bolo nɔnɔ litiri 1 d'a ma n'o t'i bolo i n'a fɔ ala kira kisi ni nɛɛma b'a ma sahabaw ye ɲininkali kɛ est ce que anw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sunakari sɔrɔ k'a di mɔgɔ ma a ye mun fɔ k'u jaabi a ko ittaqu nara aw ittaqi nara walaw bi shiqqi tamra a ka ye siran tasuma ye hali n'a kɛra tamaro cɛfɛrɛn de a ka siran tasuma ye hali n'a kɛra tamaro cɛfɛrɛn de n'i y'o sɔrɔ i k'a di i balima silamɛ ma a k'a sun tigɛ n'a ye ni tun bɛ tali kɛ Imam Umar Sumare la a y'a fɔ cogo min na ala ka ni hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔna na i b'i dun ka fa fo ka taa dumuni tɔ fili ka sɔrɔ dɔ b'i kɛrɛfɛ hali ka jikalan sɔrɔ ka min a ka gɛlɛw ma ala ka faamuya ɲuman d'an ma n'an bɔra yen nɔ bi ye sunkalo tile 17 ye sunkalo su 18 o nafila ye jumɛn ye karamɔgɔ Maliki Danbele an b'a lamɛn sunkalo su 18 a nafila n'a dugawu de filɛ kɔrɔ ni arakan 12 de don jɔgo 12 arakan kelen kelen i bɛ kalan min k'a la o de filɛ kɔrɔ ni i bɛ Fatiha kalan fo ka taa s'a laban na ka sabbihi isma rabbikal a'la k'o kala siɲɛ 1 kul ya ayyuhal kafiruna k'o kala siɲɛ 1 kul huwallahu k'o kala siɲɛ 1 o tuma arakan 12 in de bɛ seli ni nin kalan ninnu ye ta kalan mun bɛ k'a la o de ye nin ye n'i ye 2 kɛ i bɛ salam bila n'i ye 2 kɛ i bɛ salam bila n'i ye jɔgo 12 dafa tuma min na nin cogo in na nin kalan ninnu kɛlen kɔrɔ kɔfɛ salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ 12nan na i bɛ sɔrɔ ka nin dugo in kala
o de dugawu filɛ nin ye اللهم نبهني فيه لبركات أسهاره ونور قلبي بالضياء أنواره وخص بكل أعضائي إلى اتباع آثاره يا منور قلوب العارفين إبافو على نلا كنون سوالين كان أسولي وبركاي parce suli barka de be suli la ala ika ndusukun iko noro ni sungalo a noro wi ana yelewu ye ala ikan zembo bela jele mene kata sungalo no na tuguli kata oma ya ala mi nebi ala ensre baw ana ala dono ya ala mi mo duskun noro amina ya rabbi ala go domne maligi dambele a fa tugumna ala ka sungalo time go nyman dama ka musaka to bela jele noya nambura amata jamana ko kana na dambele mu mibulu siriki yama damne anga ba malbe nyelele anga jamana chama fana kere ni ala jene marala ni ya dogo kun fula jatike wali tigela mo ni doso tun karla nyona ka mo chama bone unila akara sababu ye ka basketball ana jene marala ni wati na machama kelime ka sigi orobla kere na sufara dugu kerefe na mbora amtaka chadi jamana ka donatime fanga nyama uye payimi padak Albert Sugandi ka ke marabala jakulu nyamai sani che ko fulin kun Sugandi avril kalo kletani kelen temene na kunye chebo ye jamana nyama ya kala tala kunye joro fulana soro na mbora amtaka Niger jamana ka nsani nguza ale minela bene jamana kan uya di Niger marabagaw ma ka tumba fe ka fanga d'Afrique Niger jamana kan marsi kalo klebi sabani kele na chen tunye soro la siye wa captain jala fena tumba abulu ni wati na bene jamana mo ulu yamne na mbara amtaka Côte d'Ivoire jamana kan mobili bollo ulu ka kasara u chara yelama dona sebe fula dilu la no oye permde ko ndi ka bla jandaram la ko ka bolo kan ni wati na siriki antu yemi soro ni tunyol doy dambele ya fa chogum na fewe ga basike kana nga jamana wero nyonche ala go sabati